Ka Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na octobre kalo tile 11 ka taa bila octobre kalo tile 17 la farafin kalo tile 5 ka taa bila farafin kalo tile 11 na dolo jate la Kawla kalo fɔlɔ tile 18 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila Kawla kalo fɔlɔ tile 24 na doloba min nɔrɔ barakalen do ni wagati in na no o ye Siyilolo ye Siyilolo ale nɔrɔ de barakalen do ni arabuw ko a ma ko zuhurati ni nanzaraw ko a ma ko Venus doro ale nɔrɔ de barakalen do dugumakolo kan ni wagati in na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛba ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa labɛn ka d'a ye masirimafɛnw olu ka d'a ye i bɛna ye baara nasugu minnu ka di ninnu na o de bɛ tali kɛ masirimafɛnw minɛnw olu feerelu bɛ diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ka taa se musique ma théâtre politiki baaraw olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani ka taa se journalisme ma radio walima télé la peinture ka baara ninnu olu ka di ninnu na ka taa se coiffure ma kunkolo dilan ani kalaliw olu baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ninnu bɛ se ka u janto bana min ni an b'a wele ko ɛrɛndimi ninnu bɛ se k'u janto o bana nasuguya in de la o de bɛ se ka u sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw dalakan bɛ se ka na ko caman dilan aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa don tɛmɛnenw na aw ye laɲini dɔw kɛ olu kuma se ka sabati i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka sabati cogoya min na ko nka nin dɔgɔkun ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ k'aw bɛ se ka jaabi dɔw sɔrɔ olu la min bɛ kɛ sababu ye ka aw nimisi wasa lase aw ma kɛnɛya olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira aw ye ka aw jigi kɛ aw yɛrɛ bakun ye kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka se k'aw ka kow lasumaya ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa farifagaw ni sumayaw olu kun dalen don aw kan nka fo aw k'aw jigi kɛ aw yɛrɛ ani aw ka wulikajɔ banban ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka se ka sɔrɔbaw kɛ ka se ka garisigɛw sɔrɔ ka kibaruya dumanw sɔrɔ o sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka wulikajɔ la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun fagunnen ka ɲɛsin aw ma nka sumaya walew olu de bɛna don aw ka ko kɔrɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya lase aw ma nka aw ka wulikajɔ bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka magoba caman dilan aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira ko bolofɛn yɛrɛkɛw olu kun dalen don aw kan ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la fo ka taa se walifɛnw olu singani ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛya bɛ fɛnw singani na ka ɲɛsin aw ma wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka fɛnw nafamaw olu bɛ se ka tunu walima ka tiɲɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na sɔrɔ minnu bɛ kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw ka se aw ka kow kɛcogo la n'o tɛ sɔrɔ ninnu bɛna kɛ i b'a fɔ sɔrɔ fagunnenw aw bolo o bɛ don cogoya min na o bɛɛ bɛ tila ka bɔ o cogoya kelen na aw yɛrɛ t'a dɔn a bɔla cogoya min na ni fɛn min sodala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na
a b'a yira aw ka ala deliw barakalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a ka ca la ni aw ye laɲini caman kɛ aw yɛrɛ ibakun ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la sarakaw barakalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a ka ca la aw mana aw da don fɛn minnu na ka se ka dilanni kɛ ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la aw kumakan dalakan o barakalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se k'aw ka baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye nka mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagamin don aw ka dɔgɔkun kibaruya la aw ka hakilina caman bila ka se ka hakilina kelen ta ka baara kɛ n'o ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juye kalo tile 21 na ka na bila uti kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ibrahima ka so lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ aw k'a bila ka wagati nataw kɔnɔ kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya min na ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ don o la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wa bɛnbaliyaw ani kuma caman aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw kɛrɛfɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka gɛlɛya tɔ bonya ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw kana kɛ mankankɛla ye nin dɔgɔkun kɔnɔ aw kan ka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban aw kan ka aw ta kɛ lamɛnni ka se ka jateminɛw kɛ wagati wɛrɛw la a bɛ se ka laɲini minnu sabati ani mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka sira sɔrɔ n'o tɛ nin dɔgɔkun in gɛlɛya bɛ aw ka sira kan nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila sɛptamuru kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka aw yɛrɛ koro ka ko dɔw kɛ aw hakilila la cogo o cogo olu bɛ ka se ka bali nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛna fɛlɛw sɔrɔ fɛlɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔda di aw ma aw ka gɛlɛya tɛmɛnenw na aw bɛ ka ko dɔ ɲɛɲini ka dɛsɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi dɔw sɔrɔ olu la ka sababu kɛ aw yɛrɛ ye fɛlɛ minnu banba ani aw yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ ko aw bɛna olu jaabi ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se halisa aw kana saliya ni aw ye aw ka ko ta ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye ka se ka baara kɛ n'aw yɛrɛ ka hakilinaw ye yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptamuru kalo tile 23 la ka na bila ɔktɔburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala umaru ka so furusodenw kawula kalo fɔlɔ denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔ bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ta fanfɛla la ko aw ka lamɛn aw hakilinaw na mɔgɔ ka se ka aw faamu ko gɛlɛya bɛ don o la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ɲɔgɔn lafaamuya min ni aw b'a ɲini na aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ don olu la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan jigila garisɛgɛ aw bɛ se k'aw jigi da olu kan n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ko k'aw bɛ ko ta ni dusu ye walima ko fo mɔgɔw ka aw lafaamuya aw hakilinaw la ko gɛlɛya bɛ don olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o kɔrɔ b'a yira aw ka hakili to aw yɛrɛ la kuma ta fanfɛla la nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka na bila novanburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so kawula kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ aw ka sira kan banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ layidukanw bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko layidukan ninnu ka se ka sabati ko gɛlɛya bɛ don a la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw ye juru don mɔgɔ la walima k'aw bolofɛn ta ka di mɔgɔ ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu sɔrɔli la ka bɛn aw ɲɛna wagatiw ma walima a tɛ sɔrɔ yɛrɛ ni aw bɛ se k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la ani aw bololafɛnw wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na minnu bɛ fɛn ɲini na wulikajɔ ka di mɔgɔ minnu ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na gɛlɛya b'u ka sira kan kamasɔrɔ u mana wuli k'u bɛ ko ɲɛɲini nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye a tɛna kɛ u sago ye kasara misɛnninw bɛ mɔgɔ kofɔlen ninnu ko kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ninnu kan ka basigi de kɛ u tagama bere ye fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novanburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagitɛriw sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so sagitɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani wulikajɔw
olu kun dalen do aw kan kamasɔrɔ gɛlɛyaw olu kɔdonnen do aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ kan gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ mɔgɔw ka tɔɔrɔ olu kɔdonnen do aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw yɛlɛdaw olu bɛ aw ye nka n'i y'a ye aw ma se ka fo ni aw yɛrɛ kɛla aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu siraw olu jɛlen do aw ni mɔgɔw ka kuma ɲɔgɔnya olu siraw olu jɛlen do k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo ni aw de kɛla aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw caman ɲɛsinnen do aw ma hakilina kumaw bonyaw olu caman bɛna da aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa n'i ye aw kelen ka dɔgɔyama min sɔrɔ fo n'o bɔla aw yɛrɛ la n'o tɛ mɔgɔw ka bonya bɛ aw kan mɔgɔw ka bonya bɛ aw yɔrɔ wa aw lamɛnnen do nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la a bɛ fɔ ko ni aw ye gɛlɛya min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo o de bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ka gɛlɛya ɲininen ka se aw yɛrɛ ma n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka ni aw sela ka ko kɛcogo la ka daminɛ fo dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ laɲini mun ɲinina k'a bɛ se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ olu la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi bɛ aw ye kosɛbɛ nka sɔrɔ siraw o ka suma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔ suma siraw garisigɛw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma wa ni aw bɛ se aw bɛ baara kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ fɛ ka jaabi ɲuman de sɔrɔ a la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ se ka don a la nka wagati nataw la k'aw bɛ se ka aw jigi da o kan k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma fariganmisɛnninw olu kun dalen don aw kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka dɔgɔkun kɛ tɔɔrɔ ye aw ma dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka basigi o bɛ aw ye ani hakilisigi o bɛ aw ye sɔrɔ sira o de jɛlen tɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko fɛn kuraw ani mɔgɔ kuraw aw bɛ se ka olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn kuraw telefɔniw walima bololafɛnw nafolomafɛnw kuraw ko olu bɛ aw garisigɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka o sɔrɔli sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ jɛɲɔgɔnw na aw ka limanaw olu bɛ se ka na ka don ka aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min bɛ aw nisɔndiya kosɛbɛ wa n'i ye gɛlɛya o gɛlɛya ye ka aw yɛrɛ sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ni o kɛla aw yɛrɛ ka gɛlɛya ɲinini n'o tɛ nisɔndiya k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw lagosiw olu kɔdonnen do ka ɲɛsin aw ma wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ko halisa an bɛ sigilolo mɔgɔw ka wagati la n'o ye kawula kalo 2nan ye a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔw sira ka fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu tɔgɔ la sira ka fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nka garisigɛ siraw olu ka suma sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n tɛ bɔ fiyewu ni ma foli bila n kanubagaw ani n jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ Espagne n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye ani n kanubaga minnu bɛ Chine n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ n karamɔgɔkɛ ye Mamadu Dawu Kucala Kɔkɔ an b'a fɔ la sa ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana basigi